Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aw ni sɔgɔma abonnéw, aw sira hɛrɛ la, Ala kan an tile hɛrɛ la, aw ni fɛti duman. Anw kɔni fɛ yan Côte d'Ivoire, an bɛ fɛti le kan koyi. Sagaw ni baw fagara yɔrɔ bɛɛ, misiw fagara, alhamdulillah, an b'a la fo Ala ka san wɛrɛ yira an na, Ala ka san hɛrɛ caya. Ayiwa, a balimacɛ lo, dɔw ka karamɔgɔ, dɔw fa, dɔw dencɛ, dɔw kɔrɔkɛ, dɔw dɔgɔnin, n'o ye Maître Badara Ali Badini di sabari kan ye. Hali bi Ala ka sabari di ne ni aw ma. Sɔgɔmada in na, n bɔlen bɛ ni Ala tɔgɔba kelen ye, n ko n bɛn'o tila ne ni aw cɛ k'aw jansa ni fɛti ka bonya ye. Inshallah, o ye Ala tɔgɔ jumɛn ye? Ni muso bɔra cɛ kun ka boli ka taa yɔrɔ dɔ la, walima cɛ dɔ sari, walima cɛ dɔ banna muso la ka t'i i dogo fan dɔ fɛ, o Ala tɔgɔ de ye nin ye. K'a tigi wele tile kɔnɔ, a bɛ na o wagati, tuma dɔ i ti wuli golo kan yɛrɛ, a bɛ na. A baara ka nɔgɔ. Yanni an bɛ don a baara kɛcogo la, an bɛna ɲini aw fɛ, aw ka abonné. Aw ye abonné, aw man ca hali bi dɛ, a ye abonné chaîne kan. N'aw abonné n'a kana ɲinɛ, a bɛ notification like. N'a ye notification like, hali n'aw connecté tɛ, n'aw nana connecté k'a sɔrɔ an ye vidéo bila, bɛɛ bɛ jigin aw ka téléphone kan. A kana ɲinɛ, a bɛ vidéo nin partager walasa an balima minnu bɛ yen, n'olu ye silamɛw ye, n'olu ti an ka nin page nin kalama, a y'a partager walasa olu fana ka se ka an ka Ala tɔgɔ ninnu sɔrɔ k'u mako dilan n'a ye. N bɛ ban ka aw hakili jigin tuguni an ka groupe ko la. Groupe b'an bolo, groupe b'an bolo dɛ, groupe tɛ, an b'a fɔ ko kalanso lo, kalanso lo. An bɛ lɔnni sugu bɛɛ lajɛlen di an balimaw ma groupe nin sanfɛ, wa an b'o kalan karamɔgɔya yɛrɛ kɛcogo ɲuman, i ka kan ka karamɔgɔya kɛ cogo min na k'a nafa sɔrɔ, an bɛ mɔgɔw kalan o de la groupe nin sanfɛ. A bɛ yɔrɔ fila le, a b'an fɛ WhatsApp kan ani Telegram kan. Inshallah, n b'a ɲini aw fɛ, a ye na yɛlɛ groupe nin sanfɛ, a ti nimisa. Maa caman de bɔra YouTube sanfɛ yan ka taa yɛlɛ an ka groupe nin san bi, olu caman nimisani don ko munna olu ma yɛlɛ depuis kunu. O la, an b'aw fana ladi, a ye yɛlɛ groupe sanfɛ. Fɛn min wari man ca, darisi 1120, o de ye tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye. Kalo sara ye 466. N'a faamuyana, an b'a fɔ aw ni ce, baasi tɛ. Ala tɔgɔ nin bɛ baara cogo jumɛn? A bɛna haya nin sɛbɛn: kala ifritu minal jinni ana a'ataika bihi kabla an ta. A b'o sɛbɛn fo ka taa se illa karimun, a bɛ taa se fo karimun. Ayiwa, n'a y'a nasi bɔ ka ban a siɲɛ 70 walima a siɲɛ 41, da fila le b'a la, 70 walima 41 nasi. A bɛna ka waati min ci ni cogo nin na, k'a tigilamɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn a la, muso min banna cɛ la, a b'a tɔgɔ sɛbɛn. N'a y'a tɔgɔ sɛbɛn ka ban, a b'a nasi ko ka bɔti dɔ ɲini k'a bila a kɔnɔ, walima bɔgɔdaga dɔ ɲini ka nasi nin k'a kɔnɔ, ka tasuma mana k'a sigi tasuma kan yen. A bɛna tobi fo ka taa gɛlɛ ka taa ban, nasi nin bɛɛ bɛ jɛni ka taa ban. Ayiwa, n'i y'a sigi tasuma kan tuma min na, ele yɛrɛ bɛ sigi sisan, i bɛ nafila kɛ jɔko fila. Jɔko fɔlɔ, fatiya kalanni kɔfɛ, i bɛna haya nin kalan: kala ifritu minal jinni. I b'a kalan fo ka taa se kɛrimun siɲɛ 35. Jɔko filanan fana tuguni, i b'a kalan o cogoya kelen na. N'i tilara tuma min na, i bɛ salamu bila. N'i ye salamu bila ka ban, i bɛ tila k'o haya yɛrɛ de wurudi. Da fila de b'a la, a bɛ se ka wurudi siɲɛ 70 walima a bɛ wurudi 700. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɔra, muso min bɔra, n'a y'a sɔrɔ ani i bɛ dugu kelen, i b'a wurudi siɲɛ 70. A 70 ti dafa. Walahi, walahi, suma walahi, muso nin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bolibagatɔ bɛ na, a bɛ na lu kɔnɔ yen. N'a donna fana, a ti bɔ bele. N'a y'a sɔrɔ a bɛ dugu wɛrɛ, ele bɛ dugu wɛrɛ ale la, i b'a wurudi siɲɛ 700. Siɲɛ, ee sabari, ee Madu sabari, i b'a wurudi siɲɛ 700 n'a y'a sɔrɔ a bɛ dugu wɛrɛ. Mɛ nka n'a ti dugu wɛrɛ nin, i b'a wurudi siɲɛ 70 dɔrɔn. A bolibagatɔ bɛ na lu kɔnɔ, hali a ti bɔ n'a ɲɛ ye. N'a seginna ka don lu kɔnɔ fana, a ti bɔ, a ti bɔ o furu nin kɔnɔ tuguni, a b'a si kɛ yen. Ayiwa, nin dira aw ma Ala kama, a kira kama. A bɛ n sama duwawu la. N b'a fɔ aw ma k'aw ni ce, aw ni baraji, aw salamu aleykum.